Foli ani waleɲumandɔn o b'aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye. Bi ye ntɛnɛn ye février kalo tile 3 san 2025 an b'a fɔ a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn mun ye les directeurs généraux de la police de l'AES olu ye tile filɛ lajɛ kɛ Bamakɔkaw olu fɛ yen nɔ. Lajɛ mun yɛrɛ daminɛna juma tɛmɛnen janvier kalo tile 35 ka taa se sibiri ma février kalo tile fɔlɔ san 2025. Lajɛ mun yɛrɛ kɛnɛ kan an ka ministre mun bɛ yen ni ale ka baara ɲɛsin bɛ lakana koɲɛw ma n'o ye général de division Dawudu Ali Mohamedine ale tun bɛ a kɛnɛ kan. U ka nin tile fila lajɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye lakanabaliya mun bɛ nin jamana saba kɔnɔna na u bɛ se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka fu siri a danna cogoya mun na. Coordination des syndicats de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique n'o ye an ka sanfɛ karamɔgɔw ka lafasali tɔn jɛkulu mun bɛ yen olu ye baarabila kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen fo ka na se bi ma ka sababuya kɛ u ye laɲini dɔ kɛ an ka jamana marabaaw fɛ laɲini mun ni o ma sigi sen kan o de hukumu kɔnɔna na u ko u bɛna dɔgɔkun kelen wɛrɛ fara u ka baarabila kuntagala janya kan ka daminɛ bi ntɛnɛn février kalo tile 3 ka se sibiri ma février kalo tile 8 san 2025. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ bindakun kan fɛn mun ye madamu Kulibali Ayise Sise ni ale tun ye an ka jamana samatasɛgɛw kɔkɔrɔdonbagaba ye a ye wulikajɔ caman kɛ an ka jamana samatasɛgɛw nɔfɛ compétition baw olu kɛnɛ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ala ye ale ka kalifa minɛna mun na a ka janajaw baara bɛɛ kɛra sibiri tɛmɛnen a Bagadajikaw fɛ yen nɔ lansara selilen kɔfɛ. An bɛ taga kɔkan kibaru la nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taga Cadi. Nin wagati in na Cadi société civile maaw olu wulen bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan k'u b'a laɲini u ka jamana ɲɛmaa ni o ye Mahamati Idriss Déby Itno ye a ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ cogoya mun na Cadi bɛ se ka don AES jɛkulu kɔnɔna na o de ye olu ka laɲini fanba ye. An bɛ taa République démocratique du Congo fɛn mun ye Congo dugu mun bɛ yen ni a bɛ wele ko Goma ka daminɛ alamisa tɛmɛnen ka na se sibiri ma fɛn mun ye maa 100 kɔ olu de bɔnɛna u ni na maa banalen bɛ t'i jɔ fɔ maa 2000 kɔ la kunnafoniya bɔra Nations Unies ka kuma lasebaa dɔ fɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw nin de bɛ dansigi kan ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ k'o da aw tulo kan an b'a fɔ aw kan bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan.